Aw ni yakuma, ne ni maanaw bɛ yan wa? Aw bisimila. Bi ta, an bɛna merveille de kɛ. Merveille min ye nin ye, ale de ka di, a ka magan. I mana n'a k'i da, a ni de bɛ sin ka karikari da kɔnɔna na. N'i ye Lipton sɔrɔ k'a min walima nɔnɔ sumalennin, i b'i nɛn kunu k'i da lankolon to. Aw bisimila ko kura kun. An mago bɛ se farini ma. Ne ka farini ye kari bɔɲɔgɔnko ye, a bɛ komi i n'a fɔ 250 grammes. An mago bɛ se nemuru kelen zeste ma, n'o ye nemuru fara ye, a fara dɔrɔn. Nɔnɔmugu kuyɛriba ɲɛ kelen, kɔkɔ dɔɔnin dɔrɔn, o b'a ni kɔkɔya. Shɛfan den 2. An ka beurre yelelen filɛ nin ye, 80 ml de don, a bɛ komi i n'a fɔ thé min verre ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. Ani sukaro fana thé min verre ɲɛ kelen, a bɛ komi i n'a fɔ 80 grammes fana. I yɛrɛ b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma dɔrɔn. An b'an ka mugu tɛntɛn, n'o y'an ka farini mugu ye. An ka farini tɛntɛnnen ɲuman, an b'an tɛgɛ don a la k'a cɛbɔ cɛbɔ. O kɔfɛ, aw ɲɛ bɛ nin kɛfɛn fɛn o fɛn min na, an b'o bɛɛ k'a la fo k'a bɔ tulu in na, n'o ye beurre ye. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na fɔlɔ f'a ka mɔrɔmɔrɔ. N'a kɛra k'a fɔ k'a mɔrɔmɔrɔla waati min na, o waati an bɛ sɔrɔ ka jiko ɲɛɲini a ko la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a mɔrɔmɔrɔla fo k'a ɲɛ. An bɛna ji don sisan, an bɛna ji kɛ k'a lamin. Ne ka ji bɛ komi i n'a fɔ 80 ml, a bɛ komi i n'a fɔ thé min verre ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko. An b'a k'a la dɔ dɔɔni walasa a kana na taa bari ɲɔgɔn kan k'an sɛgɛn. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na sisan, baara ɲɛna. An b'a don ɲɔgɔn na sisan fo a ka bari ɲɔgɔn na ka ɲɛ. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na tulu kɛli dabɔ a la. Bi ta in na, an b'a di Mali siya jumɛn ma, o k'an laabi tan dɔ? Fanga bɛ Mali siya jumɛn na tan ka tɛmɛ siya bɛɛ kan? A y'o fɔ n ye commentaire la, sabula fangaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ. Ne ni maanaw, ne kɔni bɛ bɔbɔw ta dɔn, nka siya wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ ko fanga baden b'a la ta, o k'an dɛmɛ ɲani ne kɔni bolo bɛ jara. An yɛrɛ kun bɛna ɲinɛ an ka nemurukumuni fara sinen kɔ. An bɛ nemurukumuni fara sin a bɛɛ lajɛrɛlen, o b'a ja kosɛbɛ. An b'o k'a la k'a n'o don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. N ɲinɛna ka yɔrɔnin dɔ fɔ fana, sukaro kɛlen kɔ a la, ne fɛ ne ye sucre vanille fana k'a la. I bɛ sucre vanille ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a donnen ɲuman ɲɔgɔn na k'a bari ɲɔgɔn na waati min na, an bɛ sɔrɔ ka tulu in ta k'a k'a la dɔ dɔɔni. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ k'a labaara kosɛbɛ. A kana na ɲinɛ k'a fɔ n ye commentaire la dɛ, Mali bɛɛ fanga bɛ siya jumɛn na ka tɛmɛ siya bɛɛ kan? Ne kɔni bolo, fanga bɛ bɔbɔw de la ka tɛmɛ bɛɛ kan, komi ne bɛ se olu la, olu ye ne denw ye. Nka ni fanga bɛ maa wɛrɛ la ka tɛmɛ u kan, a y'o fɔ n ye commentaire la sa. An b'a don ɲɔgɔn na f'a ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ. Ne nin ma nɔ, i bɛ se k'a di mɔgɔ dɔ ma, o k'i laabi yanni ale de terekeli ma nɔgɔ dɔɔni. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, baara ɲɛna. An b'a datugu k'a sigi kɛrɛfɛla la miniti 30 bɔɲɔgɔnko walima miniti 15. O kɔfɛ, an b'a labaara dɔɔni ka sɔrɔ ka n'a tigɛ k'a misɛnya tan cogoya in na. I yɛrɛ b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla ko belebeleba ye warakatalen de ka di ye, i bɛ se k'a bonya ka tɛmɛ nin kan, n'o y'a kun ye. Nka n'a sɔrɔla hakɛlamani de ka di ye, i n'a fɔ ne ta in cogoya, i b'a tigɛ tan cogoya in na, o bɛ bɛrɛbɛnnen d'i ma. O kɔfɛ, an bɛn'a ta kelen kelen ka farini mugu dɔɔni furufuru a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a pɛtɛli dabɔ sa. N'an y'a pɛtɛ dɔrɔn, an b'a yiran i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛna ye ja la cogoya min na. Ne b'a pɛtɛ dɔrɔn a nɔgɔni fɛ, ne bɛ sin ka taa yiran ten tɔ. I t'a fɔ k'i b'a bila kɛrɛfɛla la fɔlɔ, i b'a pɛtɛ dɔrɔn, i b'a yiran, i b'a pɛtɛ dɔrɔn, i b'a yiran. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, n bɛna yira aw la sisan waasa aw ka se k'a faamuya. A man fɛgɛn kojugu wa a jalen baden fana tɛ. Wa yanni an k'a yiran, an b'a mabɔ ɲɔgɔn na, an b'an tɛgɛ don a fɛ k'a kɛ i n'a fɔ an b'a sama sama ka bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni, i n'a fɔ aw bɛna ye ja la cogoya min na. An bɛ tulu k'an ka daa kɔnɔna na. Ni daa kalayara dɔrɔn, an bɛ sin k'a kala ten tɔ, an t'a to tulu ka bilen jɔri. An bɛ to ka tulu yɛgɛyɛgɛ a sanfɛla la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogoya min na, waasa tulu k'a fan 14 bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. An tɛ tasuma caya a kɔrɔ, wa an tɛ tasuma dɔgɔya fana dɛ. An tɛ tasuma dɔgɔya fana. I bɛ tulu bila hakɛlama de la, a ka kalan, a man kalan, waasa an ka se ka ɲɛ ɲuman sɔrɔ. Kuma dɔw la, n'i ye tasuma caya a kɔrɔ dɔrɔn, ale de b'a fɔ k'a bɛ sisi i bolo. Komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na, nin sera. N'an y'a bɔ tulu la, a bɛ ja, wa a ɲɛ tɔ bɛ dibi ka tɛmɛ nin kan. An b'a bɛɛ yira tan cogoya in na fo k'a ban da ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a ma tulu den kelen min. O sababu ma bɔ dɔwɛrɛ la, an ye nɔnɔmuguni min k'a la dɛ, o sababu bɔr'o de la. O kɔrɔ ko hali n'a kɛra nɔnɔmugu fitinin de ye, a y'o k'a la waasa dan ka kari a tulumiko la. An bɛ sukaromugu furufuru a sanfɛla la ani nɔnɔmugu dɔɔni. N'a sɔrɔla nɔnɔmugu b'i bolo, olu bɛɛ n'a ka di. An b'o ni furufuru a sanfɛla la ka sɔrɔ k'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. E ko nin t'a selen ye ne ni maanaw, ale de sera tan dɔ. Komi n y'a fɔ cogoya min na, aw yɛrɛ ɲɛ b'a karikarikan na, wa aw yɛrɛ ɲɛ b'a mugumugutɔla la. A bɛ mugumugu an da tan cogoya in de la. Aw bisimila.